Ami Jumala janvier kalo kile saba samba flan muganturu foli be awye amunu be kala je fa osigero la yo bisimila nga kuna funi o kene kambi. Kuna foni damne la kasangani kono alamsa janvier kalo kile fila anga jamana nyema general d'armée Assimi Goïta ale gana chiden kulu do bisimila kuluba pale konnala chide kulu munu nyamne nentuno monsieur Alfred Mahama yere kono fe minana gana jamana nyema kura koni ka chido lasi anga jamana nyema ma alibi anga jamana nyema ka kuna funyo konna la kasangani sankura koni naliye mina anga jamana nyema general d'armée Assimi Goïta abora ka discours konke o kama nyina ayira ko samba fla ani muganduru bina ke sanyi mina taka nyeshi anga jamana sekoni donc bina kumani o culture de amta dire ka ofeno kasangani tarata deuni o bena 31 décembre 2024 ma ayira la ka fo dire commune beni abe fo mako garba ko ira kurundo koni dafirila jikonna la min kurumi kumeka bo dire ka ikundara rusere koni kan kurun dafili kala sababu ye ka mogo duru bone anina mogo duru nuna mogo sabatu mala oluye musoye wa kofe cheni chama koni kera kada ka bulumine chama fana o chena jikonna la ala ka hineke bambagatola gawo kaw feno kasangani kunungo alamsa janvier kalo kile fla gawo commune beni abe fo mako gunzure yi au conseil communal koni laje bado koni ke laje misiki kunte do ware yi wakati laba nunu konna baju yira la kosobe mina aduna dudo kono ka do foro kono fabe ka siraw fanatige ore kama femye wa bariani o koni gawo marabulu do koni mogo shiti ka seka taka suku koni njo mimi ga dikumba koni lasi dukumogo yere koni ma o kama wiye laje banke wala sa ka seka fere koni soro ni dekuina choko ya mina buguni marabulo konna la kerenkrela adugu mumbe no ko garalo kasangani kunungo ala musay nege kanye duru ani kanya woro ni nyongocheni o 5h du matin 6h du matin wakati uye chemar fatigi do yo binkane woleta kanye shingaralo de poste de gendarmerie konima mi karasa wi gendarme la kafla olu koni tura ala ama fo ala ka hineke ukilengirembela andona sankura konna la samba fla ani muga ani duru okumu mi konna la anga jamana duani tigila ma ukon kan atani sankura koni resetu koni ani kata o bilan koni da anga jamana nyema ulu nyakoro kasangani samba fla ani muga nani bilan koni boliye anga jamana nyema koni ni misi wasara kosobe anga jamana duani tigila ma uka barala kada ka la yini mi kunkera o feni o koni tuni reseti akemi nyini na ufe uyere la o sanfe ka chama koni fara la yini kele o koni ka kada ka koni tuni na ufe uka reseti koni ka CFM sefa war miliari keme wolon fulan bi konoto ani duruma ga wuna ni minye o de kala sefa war miliyari keme shikin biyoro ani woro ani akun kanfen fanga nyini to mimbe anga jamana kono ni oye wiliki jo mali ye ni oye parti politique do ye oluka che do ni o koni nye Ibrahim Nabi Togola akibaru ya charla kabini sibiri do temene ko ale koni minela che marfatigi do koni fe katakani aye kabini odo fo kana sisi sama ama sigi kana akaso wa akibaru ya koni masoro o kama aka parti politique yere koni nyemani oye Abubakar Sumari ye olu koni ye kibaru ya koni charifa mbela jirale fe wala sa la kana tigila mo beseka fere ke chugo ya mina minye Ibrahim Nabi Togola abe seka segi kana akaso chugumina anga jamana ministre so minya shinindo dine ko ani anga la dala ko nya bolima uye a communiquer koni nchari kerenkrane yala ko commission mi la benendo kaloko o kibaria olu jinyini ni oma uye ayira ko femi rajaba kalo o koni maye anga jamana fanshi koni fe kasangani tarata don temeni mi kunye décembre kalo kle bisaba ani kiri ko o kama kunungo ala musa janvier kalo kle fla o koni binake arajaba kalo koni kle folay anga jamana konnala ama fo ala ka kalo intime ko nyumanzi ama Festival Sports oni Mali kasangani o takota ani kelina barawe mimna lanyana maya anga jamana kono ka damine janvier kalo kletana katabla akleta ani kelina samba fla ani muga ani nduru ori okumu konna la kasangani kunongo alamsa janvier kalo klefla uye kuna fundi la jedo koni ke wala sa ubiseka kuma chogo ya mina nyana jeba nyere alaben chogo nyuma olu koni ka ori kama anga monsieur Barou Diallo ale lameni ale yere Festival Sports oni Mali yere lame bagay Aisha kone ale ka micro la
Meta ko kan kibaru la nga mito ayesi konna la Burkina Faso ka olu feno ka sangani sankura na le Burkina Faso ministre de la défense ni au général de brigade Célestin Saint-Pouré ale koni willa ka ta ka cedon la jew daga yoro la mi kara ka sangani tarata don temeni ni akoni selen ko fe aka keleke cew yoro la akumara uye aye ayira ka fo ambina do sankura o konona la samba fla ani muga ani nani fintigila ka wi wili ka jo chama koni ke mina uye ta koni chama koni tukuba maka cewole tigla mawla kwa me wakati mina iko sisa ufanga koni ndogo ya to berete ula tuguni o kama samba fulani muganduru uko ke uye barama munuke ka oto la seni uye ka bamaka che wole tigila mo shida tunu ka Burkina Faso jamana konna la amafo amina ya rabi ala ka la nyunu beke sabati fen ala ka Burkina Faso basigi ka AES jamana be basigi Ameta la Guinée Conakry ka olu feno ka sangani sankura okumu konna la Guinée Conakry jamana nyema Mamadi Doumbouya ale koni bora ka kuma ka sangani sankura koni nali konya oye mina aye ayira ko samba fla ani mugani duruni alama bashike la Guinée Conakry koni jamana nyema ona fera suku bela jirane ke wala sa ka se ka jamana nyema sigi kala fili ka ola ben chuko ya mina ka se ka ke aketo ko nyumana era ni badin konna la kada ka me wakati mina ko sisan la Guinée Conakry fana be furanche fanga rekononi oye transition Ameta Libi ka olu feno Libi jamana nyama koni akunafoniya koni chari ko kasangani samba fla ani mugani duru iji konyawiye Libi jamana kono iji den fefe koni be ko lubina iji kenyina samba fla ani mugani duru katamaka ko femiye jamana gouvernement bena joni olu iji don koni ka musaka u bela jarale kunafoniya jira ko jamana nyama ya sofe Ami anga bi kunafoni ko jefe divers la amita bolo sira sanfela olula tiendo afara ko mali pays la ki ko mali ende fefe manake dine mina adagali no iye ikika dine ke mali kono kada ka sia wolomati ya togo mi wadine woloma fanate yani no o chuko ya kelena ngani wakati laba na bolo sira sanfela la ako gelale no doni kada ka femi pasteur doni o ye chrétien dina tigla manya ma do ye aleka jarobe ka teme bolo sira sanfe kuma mi yere koni mbi ka kedde kumbai ko sobe ka nyeshi sila medina tigla mo ma kada ka aka kuma konna la ay kuma fofo gata se sila medina era koni chiba mani oyo prophet Muhammad ye alaka nema be aye o kama mau koni aye udu sufurugu kosobe aywa amunu tumeka la jani wakati na nibe dansiki kanga bi kuna foni ola ofulu no fo au sigiro la kada ka wakati uchuko yakan au kambe shini sibiri alaka bi juma o bato bela jarale mine alaka doko ku furache time ko nyuma di ama